Aga Boub Mabel Jawara ale bɔra tile fila in na k'a fɔ ko ka damaw bɛɛ datugu dama baarakɛlaw caman bɔra k'u acharné k'u ka mécontentement yira Boubou bɔra k'a b'a yɛrɛ la justifier k'a fɔ ko non k'ale kan tɛ dama ma ko chinois damaw de ko don ko parce que ko citerne bɛ ta ka taga di chinois damaw ma k'olu de bɛ jɔ kungo kɔnɔna la ko de kosɔn k'ale ko ka chinois damaw datugu mais Boubou sauf que o kuma tɛ tiɲɛ o kuma tɛ tiɲɛ kuma bɛ ka bi da kɔnɔ i ye dama baarakɛlaw ka intention n'u ŋaniya de dɔn u ka mécontentement i bɔra k'i b'a yɛrɛ la justifier an bɛ Boubou lamɛn ka tila ka yira la tuguni k'a fɔ k'a bɛ ka kuma min fɔ ko nkalon don a bɛ ka prétexte de ɲini pour que ka se ka dama baarakɛlaw ka dusumakasi k'o datugu cogo min na k'o apaiser an ka Boubou lamɛn kuma min fɔ. Malien bɛɛ wele bi an ka bi vidéo bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an k'u ka dama datugu an ka mɛn chinois city de ma chinois city de ko n'i y'a ye bi an ko carburant ko gɛlɛya min bɛ chinois city de ko parce que citerne bɛ bɔ bamakɔ yan ka taa jɔ kungo kɔnɔ k'olu de citerne bɛ se ka bɔ hali min tɔgɔ la citerne bɛ bɔ hali edem tɔgɔ la ça c'est normal mais chinois dama citerne bɛ se ka bɔ o tɔgɔ la cogo di ni daluya jumɛn donc an b'an ka kuma préciser k'a d'a kan an ka mɛn chinois city an bɛ kɛlɛ in na a bɛ san 2 bɔ an bolo an filɛ ka wuli ka jɔ min kɛ nin an b'a kɛ anw maliyɛn de carburant ko. Boubou o tɛ tiɲɛ aw tɛ kɛlɛ in na a tɛ san 2 bɔ o tɛ tiɲɛ wa chinois dama datuguli o kuma in ye nkalon de ni cɛkɔrɔba min filɛ nin ye Dibi Keita e Boubou tagara ninnu ka reportage kɛ u ka dugu la chinois y'u ka foro minɛ k'a kɛ damadingɛ ye k'a sababuya kɛ maire ni préfet ni gouverneur ka complice ye ani dugutigilakaw u ye 200 de di Boubou Mabel ma ka déplacer ne Sare yɛrɛ ni Boubou Mabel y'o kuma kɛ f'a labanna ka live sigi a ko kan a ma kɛ ya mais i taara reportage kɛ k'u ka degun i ma sɔn ka vidéo publier réseau sanfɛ i ma sɔn ka publier a sen fɛ i ni Garalo yɛrɛ da tun bɛ filege la fo Garalo ko bari bɛ cɛkɔrɔba in bolo a labanna ka kɛ yafadelen parce que a denw ko k'u bɛ plainte déposer a kama wa i bɛ k'o chinois dama mun fɔ ko k'o datugu est ce que chinois ninnu nana ka na dama sen u yɛrɛ ya yala ka baga chinois ma ko ka taga carburant ta ka taga d'olu ma maire ni préfet bɛ ka dugukolo d'u ma n'u bɛ ka mɔgɔw ka foro minɛ u la diyagoya la pourquoi a tɛ maire ninnu nimogé ka b'u place la k'u convoquer k'u don kaso la parce que olu de bɛ ka foro ninnu minɛ o Dibi Keita ka foro minɛla la ka tila k'a don kaso la tuguni a tɔgɔ la foro nɔfɛ e Boubou yɛrɛ tagara reportage kɛ mun bɔra la foyi wa i ma sɔn ka vidéo partager malgré fantanya b'u la ka burusi kɔnɔ u ye 200 di Boubou ma k'i ka taa reportage kɛ i ma sɔn ka publier i ni ne Sare y'a kuma kɛ yan vrai fo wa i bɛ ka chinois dama mun fana fɔ o chinois dama kelen o b'a foro wari sara maire ni gouverneur de olu de bɛ yamaruya papier d'u ma wa malien den kelen minnu bɛ n'u dɛsɛlen don baara la n'u nana n'u ka machine o malien den kelen ninnu b'olu de ta k'u don baara la tuguni chinois dama joli bɛ yen wagati dɔ la gouvernement bɛ wuli an ye nin datugu an ye nin chinois hakɛ in minɛ o dugusɛjɛ tuguni chinois bɛna baara daminɛ tuguni hali ni otage ko min bɛ sen na nin n'u bɛ ka taa mɔgɔ minɛ an ka sɔrɔsiw dɔw bɛ otage la depuis 2022 mais ni chinois minɛra a cayalen kalo 2 kalo 3 u bɛ négocier olu bɛ bila mais pour an ka sɔrɔsiw tɛ aw ta ye manamanakan nin parce que aw nana yan ko ka syndicat tɔn ci ka parti politique tɔn ci ka AM ci bɛɛ ye sigi k'i da de mais turu sera dama baarakɛlaw ma sisan olu bɔra k'u ka mécontentement n'u ka dusumakasi yira pour que ka se k'o couverture datugu i nana ko dɔ k'i kan bɛ chinois dama de ma manamanakan de don chinois dama foyi tɛ ni chinois dama datuguli ko b'aw ye aw ka maire tɛ mɔgɔw ka foro minɛ la k'a di chinois ma u ka taga tiɲɛ ni chinois dama datuguli de ko b'aw ye aw ka gouverneur ni préfet tɛ yuruguyurugu kɛ ka mɔgɔw ka foro tiɲɛ ka d'u ma a n'olu de bɛ autorisation chinois tɛ foro foyi kɔnɔ k'u bɛ ka dama sen ko autorisation papier ko préfet ni maire sen t'a la a ye bɔra papier kelen c'est pourquoi ni problème wulila dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali gendarme kelen de bɛ tila tuguni k'o dugudenw o agressé k'u tɛ maga chinois la a ma kɛ yan a ye reportage joli kɛra ni population wulila ko chinois tɛ baara k'u ka foro kɔnɔ an yɛrɛ ka gendarme de bɛ chinois lakana ko population kana mɔgɔw la k'u tɛ taga parce que jɔn ka yamaruya papier b'u bolo a préfet na maire donc faut pas nous parler comme si nous sommes des naïfs ou bien k'aw bɛ Maliko kɛlɛ la ko san 2 k'aw bɛ nin kɛlɛ la san 2 b'aw kɛlɛ la jɔn bɛ ka yamaruya papier d'u ma n autorisation b'u bolo ka mine baara kɛ jɔn n'a autorisation di chinois ma c'est pas les mêmes autorités maliennes donc c'est eux qui contribuent u bɛ ka wari sɔrɔ mais ni a ko tagara ɲɛ u bɛ sɔrɔ a wuli sisan an bɛ chinois ka baara jɔ an b'a kɛ tan mais chinois bɛ ka sanu mun se u bɛ ka sanu di a autorité kelen de ma wa autorité kelen de bɛ ka yamaruya papier d'u ma faut pas nous parler comme si nous sommes des bêtes nous sommes pas des bêtes a bɛ k'an filɛ lagalakatɔ de i ko ka dama datugu ko parce que o carburant bɛ ka taga mine d'or la ko citerne bɛ ka yuruguyurugu i ye dama baarakɛlaw bɔlen k'u ka mécontentement yira k'i bɛ kuma modifier wa hali modification i bɛ ka kuma ni chinois mun ka côté ta chinois cité kelen yira ko papier t'u bolo k'u bɛ se ka baara kɛ chinois cité kelen yira a tɛ yen jɔn n'a papier d'u ma
ni préfet ka signature ta la maire ka signature voilà ou bien gouverneur o te autorité do ya donc autorité do ba fo ko ka nana ni ke mais autorité be yamara duma ko ka barage che ante tiens bo mali ko na e kan ni kuma be bi ga bo fa no fe koro iga ko mbabe yor la nya fie dibiketa chokoroba dibiketa yakili bala cho ne sare era kuma na kula ya elle vous direct sige ya vrai ou faux amake donc a finyana dama baragela bora ko ambe contentement muira pour te justifier à ça ka se ko lu dusu calmer bora ni version ko ka machine wa damo ne ma donc ni ka machine wa damo ne ma ay ta chinois damo datuwe on va voir o chinois damo ke le malien de le barago boli ato fana datuwe pour autorité décision chama da ko ka damo datuwe mais pourquoi ya décision baliga ke pourquoi machine wa damo be datuwe parce que a chinois ba damo musa sanu kele me do autorité kele ne wa autorité kele ne be yamala papier duma anga jokan boya quoi. La voix des sans-voix, le détecteur de mensonges de tous les temps. N'était sur la voix qui est vive la patrie, vive la démocratie. Koro, ni est-ce qui veut comment be faux, comment be avec la guidou. Dans ma baragala on taille dou ne mene. Donc il y a justification, la justification fourou. Ni chinois d'amano la tata tout, amas qui gato de cita la dia, nada dira muno jilubo mobalma.